أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbalma sharif la tv la jebaw ambo fu ka wali nyumondo ka allah subhanahu wa ta'ala deli alaka kisina ka hina anaka barka jidile alako ke nen aw bela jelinka ka keni nyina tamani ziaraye samba fla ani tan wolonvla no bena juin kalo tlemuga ani kononto sango san ladala duwaw mun be kala tamani kaburuso la wulada fɛ o kɛnɛ kun wasalen bɛ ni maaba caman ye groupement leader ale maaw ani ka taa se maaba caman wɛrɛ kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na kɛnɛ in a baara kun fɔlɔ o daminɛna ni bonyamasegi ani folikaw ye min sɔrɔla a kɛnɛ kɔnɔna na an ka jɛ ka a lajɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a mɛn an ɲɛfɛ hakilina min b'a la yarabi ala k'a sabati o tuma na fɛn o fɛn fɔra kɛnɛ na a bɛɛ ye wulibali de an b'a ɲini ala fɛ dɔrɔn karamɔgɔ in ala k'a mɛn an ɲɛfɛ ala k'a ka du jɔlen to ala ka don an n'a jugu bɛɛ cɛ a hakilina yarabi ala man kira k'a faamu ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasul madame Aïdara diɲɛ bɛɛ n'i dɔn mɔgɔ min na cibaga ye o mɔgɔ tɛ yan tun dɔ k'i bolokɔrɔ ta ko ne n'a ye o de ala sɔgɔ ye sɔgɔ karisa an ne ye dɛ madame an ne ye o diɲɛ tun bɛna ci kafiri tun bɛ se silamɛyi la i wolola o de kosɔn k'i kana silamɛyi la ka na il faut que nafama ye den wolo alhamdulillah arabil alamin mɔgɔ mɔgɔ y'o kanu o y'a arijinɛ kɔnɔ e yɛrɛ ko ten i woloden o de ala sago sago ne sɛni kamara n bɛ don cogo min nɔ e ka duwawu de don a ko finɛkɛ i bɛ hiji n'o kɛra sa n'a fɔra k'e yan na ne ma n tɔgɔma sen na ka na n kɛlen fitiri wale o de kosɔn ne ko n y'i fɛ ka tɛmɛ ni kun kan n y'i fɛ ka tɛmɛ diɲɛ kan n'i y'o fɔ mɔgɔ min ma ɲɛna a bɛ bonya o hakili ma alhamdulillah arabil alamina e minɛ duwawu kɛ diɲɛ ye ala bɛ diɲɛ lɔ n'i tɛ sa sɔrɔ diɲɛ cilen bɛɛ lajɛlen y'o dɔn n'i tɛ sa sɔrɔ diɲɛ cilen kafiri tun bɛ diɲɛ ci an k'an bolo jigin an k'an bolo yɛlɛ i ma fɛn fɛn mɔgɔ ye o miliya a walo sira fɛ u se t'o la koyi o de ala sago sago i bɛ yan sirifikɛ bɛ yan baya den bɛ yan i fa ye baara min kɛ diɲɛ y'a ye o kosɔn saraka bɔ tɛ dɔwɛrɛ koyi kan tura faga ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ o tɛ saraka ye mun ye saraka ye madani de tiɲɛ fantan k'a kɛ ka dɛsɛ faamayi k'a kɛ ka dɛsɛ k'a to ala ta de ma ala tɛ ne ko n'a ma n da yan ko diɲɛ bɛ ci cibaga kɔ tun bɛ nagasi kami wolola o dilara o kosɔn an b'i fo k'o ka ca ka na ɲinakali kan ka na i kɛ duwawu kɛ ɲɛ an ka dugutigi ye n ci ka na ko ka na f'i ye k'i ka hɛrɛ yɛrɛ jate kosɔn ko ka tigi ɲɛ da samayina kan ko k'a na nɔgɔlen dɛ e ma se dugu la o bɛ na nɔgɔ an don n'i kɛ su o de ala sago sago ka se silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sirifikɛ a k'i jɔja ka taga samayina a kɛ da an ni kun ye bi mɔgɔ de bɛ ɲini sa e tɛ mɔgɔ ɲini tugun ala yɛrɛ y'o ko ban o de ala sago sago n bɛ duwawu kɛ jama ye hali bi ne sɛnu kamara kami wolola nanu kana kɛ n fa sɔsɔ n kana samayina sɔrɔ kami wolola nanu kana kɛ n ba sɔsɔ n kana samayina sɔrɔ n kɔrɔ bɛɛ ten hukumu kɔnɔ n'a ye duwawu min kɛ ala b'a minɛ yira biyam ala ka duwawu minɛ i ma mɔgɔ mɔgɔ y'i fɛ diɲɛ dɔn ala ka duwawu minɛ u ma i den nu ala ka duwawu minɛ i ma ciba ni kani kosɔn bidon laharama salamadu dina wa habibana wa zaimana bal qasim muhammad ibn abdullah salawatu rabbuna wa salamuhu alayhi abada assalamu alaikum ya ahlal qubur antum salafuna wa na'nu bil asr ghafara allah lana wa lakum wa yusli ubalana
kerengerene yalla assalamu alayka ya ba madani haidara alislami an kalfalengo alala masamiti kalfa tiɲɛ an bɛ sɔli kɛ an ka kira ba in kan muhammad sallallahu alaihi wa sallam an b'a nɔ tagamali la a n'a mɔdenw nɔfɛ tagama la nin tagama in ti tagama lankolon ye ka dugawu kɛ silamɛ fure bɛɛ minnu y'an kɔ sɔɔni an bɛna da u ka dayɔrɔ ɲɔgɔnna la ko ala ka hinɛ an'u la ala ka yafa an'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka foli di ba madani ma wulada in na ne ka kuma bɛ ni ba madani de cɛ ka foli kɛ ba madani ye min kɛra gindo tigi ye ka bɔ ala yɔrɔ ala y'a sɔn a jɛra kɔ a y'a di ala ma ala ye kalifa in minɛ a bolo ka kalifa in lasago ka ɲɛ ka kalifa in bɔ a kelen taya la ka kalifa in kɛ mali ta ye ka kalifa in bɔ mali taya la ka kalifa in kɛ diɲɛ bɛɛ ta ye maa min ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah walima hali maa min bɛ diinɛ wɛrɛ la haidara ko k'i ka balo haidara ko k'i kana tɔɔrɔ haidara ko n'i yɛrɛ ɲɛni na ko k'i ta ka bɔ ɲɛni na k'i ye adamaden de ye ba madani anw nana wulada in na an tugura i ka kalifa kɔ i ye fɛn min di ala ma ni ala y'a di diɲɛ ma ni sirifikɛ y'i jɔ an b'an jɔ ni haidara y'a sigi an b'a sigi wa a taamana k'a ɲɛsin e ma bi ka baden na ka sa dentaya la ala ko ba madani n t'i faga dentaya la ka tila k'i su da ko den t'i bolo o tɛ kɛ abadan a ko i ye den min di yan n b'a lasegin a bɛ n'i sɔrɔ i dalen yan k'i dentigiya wa kelen t'i na dɛ ani jamakulu bɛ na komi jamakulu bɛ wuli cogo min na k'u kunda alikaba kan komi jamakulu bɛ wuli cogo min na k'u kunda madina kan ani jamakulu bɛ na i sɔrɔ yan ka na dugawu k'i ye ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ an b'o kɛnɛ kan ba madani i ni ce i ni ce anw musow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ye fɛn dɔ di anw ma o ye anw porodi k'an k'an yɛrɛ sutura k'an ka furu bonya hayidara i ni ce cɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka cɛw dilan ka cɛw kɛ cɛkisɛ ye k'u kana siran k'u kana sɔn ka sa dilan kan ko cɛw ka jɔ ko ladiriya ka kɛ jogo ɲumanya ka kɛ ba madani i ye kɔlɔn min sen an bɛ ka ji min yan ba madani i ye yiri min turu anw bɛ a suma la wulada in na ka na bɔ i ye ka na foli k'i ye ka na dugawu ɲini ala tala fɛ i ye wa ka diya ka na barika ɲini kɛ i fɛ ba madani k'i hayidara ba madani ni ce mali bɛɛ lajɛlen ye ni ne bɔra o kuma kɔnɔna la ne tɛ kuma in janya bi ba madani e sababuya la silamɛ fure bɛɛ lajɛlen hinɛ sɔrɔ bi mumini o mumini silamɛ o silamɛ k'a daminɛ an fa adama la fo ka na se an bɛ bi sigiyɔrɔnin min na su o su bɛ dugumakolo in jukɔrɔ a bɛɛ lajɛlen hinɛ sɔrɔ bi ba madani sababu la kuranɛ min bɔra ka jigi bi a kɛra ala ɲɛna dalayiru min bɔra ka kalan a kɛra ala ɲɛna ba madani e kɔsɔ don ko yiri timiya ɲɔ timiya a bɛ yɛlɛ ɲɔ kala fɛ e ka timiya yɛlɛ sugu bɛɛ fɛ bi diɲɛ sugu bɛɛ mali dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ sugu bɛɛ silamɛ o silamɛ ko la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuranɛ jiginna bɛɛ tɔgɔ la bi ba madani sababu dalayiru kalanna bɛɛ tɔgɔ la bi ba madani sababu ne min bɛ kuma la ne fa muniru damɛlɛ a ye hinɛ sɔrɔ bi an fɛn fɛn min bi a bɛɛ ka bila i kun na i sibolo sarala bɛɛ lajɛlen k'i y'a ziyara kɛ bi i ye kuranɛ jigi silamɛ fure bɛɛ bi i bɔnna bɛɛ lajɛlen an bɛɛ de jɛra bi ka kuranɛ jigi an bɔkolo bɛɛ bi k'a sababu kɛ jumɛn ye ala ka jɔnkɛba ba madani k'i sababu ɲuman barika ka bɔ kuma la jamana ye hɛrɛ sɔrɔ bi hɛrɛ belebele karamɔgɔ ba dama min bi yan nɔrɔtigi ba dama min bi yan alimami ba minnu bi yan alimami den minnu bi yan zawiya tigi minnu bi yan minnu bɛ yen n'a sɔrɔ kuma wɛrɛ t'u don ani la ilaha illallah tɛ zikuru ka ɲɛsin ala ma su fɛ ani tile fɛ o dama min wulila bi k'i denkɛ sɛgɛrɛ ba madani hayidara ko hayidara kelen tɛna ziyara kɛ k'olu bɛɛ y'i den ye k'u bɛɛ bɛna ziyara kɛ anw t'u hakɛ dɔn mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛ dugawu kɛ ala k'aw sara hɛrɛ la o bɛɛ nana ka na dugawu kɛ jamana in ye wa jamana in bɛ dugawu in bolo hayidara a y'aw cɛsiri dugawu in na jamana in bɛ dugawu in de bolo ɔ mali yɛrɛ bɔra bi ba madani hayidara tɔnɔ dɔ kalama u bɛ tɔnɔ kɔrɔ min kalama dɔ farala a kan bi mɔgɔ dɔw salen don ka surubalilen don ala ko la ta'sabanna allazina qutilu fi sabilillah amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun habib kana ma foteya walma kalanden filila ala ko maa minnu sara ale ala ka sira kan k'an kana foli ma ko su k'u ɲɛnama bɛ ale ala bolo komi a ye den ɲɛnamaya cogo min na dibi saba kɔnɔ a ba denso la wa ale ala bɛ k'olu garijɛgɛ komi a bɛ den garijɛgɛ cogo min na a ba kɔnɔ dibi saba la ba madani y'o cɛba dɔ ye ka baden na ko taa kalanyɔrɔ la ba zuma na ni ne fatura k'i to yan ne tɛ yafa i ma ala ye fɛn dɔ de jira a la in ya'lamillahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayra ni ala y'a dɔn hɛrɛ b'aw dusukun na a bɛ hɛrɛ k'aw ye ba madani ko barika ko ba sama k'a ni ce ko ba sama k'a ni ce ne b'a fɛ k'a ladege muso muso tulo bɛ n na k'u bɛɛ ka
Turamagan si ladege k'a Tarawele k'a ni cɛ Mali ye ani cɛ diɲɛ bɛɛ ye ani cɛ silamɛ bɛɛ ye Haidara kuma tɛ e ni ne cɛ bi sija ani kɛnɛya bɛ Ala deli Ala k'o de d'i ma i sen bɛ dingɛ min da la Ala k'i mɛn ka tila ka dugawu ɲini i fɛ n yɛrɛ ye ka dugawu ɲini i fɛ n ka sotigi ye Bɛnkɛ Kulubali ka dugawu ɲini i fɛ Mali bɛɛ bani n'i sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ wa ne b'a dɔn i ti ban bari Ala ye maa caman ci o ma sɔn nka Haidara i sɔnna i ye saraka minnu bɔ Ala k'a minɛ dugawu min kɛra Ala k'a minɛ an bɛɛ ka fure kɔntalen bɛ kaburu kɔrɔ bi ne yɛrɛ nisɔndiyalen b'a dɔn kosɛbɛ maa min ma arafa ye o ye arafa kɛ bi min ma mina ye o ye mina kɛ bi Muzdalifa ni arafa ni mina ni ɲɔgɔn cɛ anw y'o de munumunu tamani kɔnɔ yan bi a barika Ala ye wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu ni kuma jɛra n bɛ yafa ɲini karamɔgɔw fɛ ka yafa ɲini bɛɛ fɛ wassalamu alaikum wa rahmatulahi Ala foli ko an bɛ Ala barika da ka sɔli caya a ka kiraba kan ka sɔli caya kiraba bɔnɔ kan ɲani kuma in fɔ siɲɛ caman n bɛ segin o de kan n ko kuma in fɔli kana gɔn lamɛnbagaw la kuma in fɔli kana nege bɔ lamɛnbagaw la kuma in fɔli kama an fɛn fɛn bɛ an bɛɛ bɛ kisi kuma fɔli ko tɛ kuma dalilu ko don Alaba ko alakira ba nɔrɔ farala ka bɔ ale alaba nɔrɔ la alakira ba ko ne bɛ aw ma nin bɔnnaw ye an filɛ kɛnɛ min kan nin ye n'o ye anw kɔrɔkɛ de kɛra sababu ɲuman ye an fa foli kɔfɛ anw kɔrɔkɛ de kɛra sababu ɲuman ye ka diɲɛ bolo minɛ ka bɔ tuɲɔni sira kan ka diɲɛ bolo bila Ala ka tiɲɛ sira kan Serif Usman Madani Haidara na anw ko an b'i fo i foli ka dɔgɔ anw dara bi parce que Ala ka mɛlɛkɛw ye fo ka ban jinɛw ye fo ka ban Ala yɛrɛ ye Haidara fo ka ban jɔn tɛ se ka foyi Haidara ka ko la bilen Haidara i k'a dɔn laɲini ye mun ye i ye min laɲini ko e tɛ foyi ɲini bilen fo alijinɛ doni Ala i tulo b'a la Ala cɛ minnu bɛ yan Haidara ko b'a sɔrɔ dɔ bɛ yan o ka di Ala ye Ala n y'a ɲini e yɛrɛ fɛ anw badenkɛ in ani silamɛ ɲuman bɛɛ jamakulu min nalen filɛ yan Ala sɔn i ka nin bɛɛ gɛngɛ an badenkɛ nɔfɛ ka taa an bɛɛ don alijinɛ na Ala o t'e kɛɲɛ Ala a kɛra i ɲɛna Ala n y'i deli Ala jɔn min ne min filɛ ka kuma nin Ala a dɔn bakɔrɔba ko an da y'a diɲɛ ko to ye e Ala de kama k'a dugawu ko to ye e Ala de kama ka tugu jeni na kira bɔnnaw na n'o ye sirifuw ye Ala n y'i deli o kɛra kun min kama Ala Haidara bɛ min ɲini diɲɛ ni lahara Ala k'a nɔgɔya n'a ye a bɛ siran min ye jeni na Ala k'a n'a kisi a ma Haidara wa diɲɛ bɛɛ kalifa an bɛ de ma kuma suruma ye min ye diɲɛ bɛɛ kalifa an bɛ de ma o tɛ se ka sɔsɔ fiyewu parce que diɲɛ bɛɛ kalifara Alakira ma wa Alakira y'aw ta tɛgɛ ma k'aw jira ko aw ye ale ye aw ye ni maa min kɛra aw fɛ i k'a dɔn kɛra Alakira ba fɛ wa ni maa min banna aw la o banna ale Alakira bara wa maa min banna Alakira ba i banna Ala bara wa ni banna Alakira foyi t'i ye fo jahanama kɔnɔ doni o tuma na kira bɔnna dalilu min b'anw bolo o y'o de ye wa bakɔrɔba ko an da ye a kalifima ya diɲɛ na fo lahara kɛrɛnkɛrɛnnen na tɔn bɛ bakɔrɔba ko an da ka kalandenw fɛ ko sirifu kanu ko Haidara kanu Haidara to in kalifa bɛ de ma a ɲɛmaa ye Ali Mɛmɛnda ye an y'a ɲini fɛ ka dugawu k'an ye an ma to in sigi foyi kan fo Haidara kanu bilahi ni kɛlɛ baara nin dɔrɔn don bakɔrɔba ko an da ye Haidara kanu lilahi Ala jati kama n fa sara o de kan wa bakɔrɔba ko an da yɛrɛ bɛ sa o de kan wa n y'a ɲini Ala fɛ Ala kana foyi donna fo sirifu kanu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh silamɛw a bɛ hakɛ to ne fari jolen tɛ kosɛbɛ mais adamaden arabu dɔnikɛlaw b'a fɔ ko as-sukutu fi mawdi'il bayani bayanu adamaden kan ka kuma yɔrɔ min na n'i da den a tɛ faamuya a mana kɛ cogo cogo dakuruɲɛ kelen foli an bɛ ziyara de la al-imam al-khatib al-baghdadi a y'a fɔ a ka kitabu kɔnɔ n'o ye tarikhu Baghdad a y'a fɔ a kɔnɔ k'a fɔ ko al-imam Muhammad ibn Idrisa Shafi'i ale tun bɛ taa alimamiba 4 anw ahlu sunna wal jamaa fɛ yen
an ka alimamiba naani alimamiba fɔlɔfɔlɔ n'o ye Abu Hanifa ye. Abu Hanifa fatura san min na Imam Muhammad bin Idrisa Shafi'i ale balola o san de la. Mais Imam Shafi'i a ye Imam Abu Hanifa ka kalandenw an'u sigira a ye alimami ka baara dɔ min kɛ a yɛrɛ de bɛna lakali. A ko ne Bagdadi kun bɛ taa Imam Abu Hanifa kaburu la don o don n bɛ taa barika ɲini ka taa duwawu ɲini a kaburu la. A ko nka ni hami nana mago nana don min na o tuma la n bɛ rakan 2 seli kaburu don na wa hami ye min ye n b'o fɔ Ala ye Imam Abu Hanifa barika kama wa ne tɛ bɔ kaburu don na fo mago fo ka dilan. Donc n'a sɔrɔ anw ka tawhidu ka ɲi ka tɛmɛ Imam Shafi'i ta kan parce que ni ziyara sera maa bɛɛ b'i ta fɔ dɔw b'a k'an bɛna duwawu de kɛ su ye. Maa minnu i m'u ye mais i y'u nɔ ye u ye nɔ min to i y'o nɔ ye o nɔ sera ka nin jama fo ka na n'a ye ka nin alamaw bɔ u ka alako la ka na n'a ye o bɛ taamasiyɛn dɔ yira e la. O bɛ taamasiyɛn dɔ yira e la. Donc e ka duwawu ka dɔgɔn olu ye. O tuma la ne mana ko n bɛna duwawu kɛ Bamadani ye ka d'a kan Bamadani mago tɛ ne ka duwawu la. Ne n'an bɛɛ de ka na duwawu ɲini ka na barika ɲini ka na Alahu subhanahu wa ta'ala a ye hɛrɛ min kɛ nin yɔrɔ in na nin pilasi in na nin maaw ye ka na yaasa a na dɔ kɛ ne yɛrɛ ye olu lahɔrɔma kama. O tuma la maaw nakun tɛ kelen ye ziyara la dɔ nakun ye k'a bɛna duwawu kɛ ni maa min nan'o la Ala k'i yɛrɛ sara. Mais ne kɔni ma na o kama ne nakun ye ka na Bamadani n'a bɔnzɔnw Alakira bɔnzɔnw Imam Shafi'i kun bi duwawu min kɛ Abu Hanifa kaburu la n'a ko a tɛ bɔ yen fewu f'a b'a dɔn ko duwawu jaabira. An yɛrɛ fana nakun ye hami min bɛ an na ka n'o jira Alahu subhanahu wa ta'ala la k'a fɔ Ala ninnu bɔnna ninnu kama ninnu minnu ma Ala ka dansew tiɲɛ Ala olu kama i k'an ka jamana bɔ bolo la i k'an yɛrɛ bɔ bolo la Ala k'o duwawu jaabi an bɛɛ lajɛlen ye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nin d'anw ma dunan ye a fɔra a mɛnna o dɔnbɔ y'a fɔ an ka makɔrɔbaw y'a fɔ an ye a mɛnna ma bala an na hali bi a ma se hali a tilancɛ la fɔlɔ anw b'a dɔn fɛn min don ne ma fɛn min don a tɛ bali la ni fɛn fɛn yɛrɛ a tɛ bali la ne kɔni bɛ foli kɛ ka taa an sari mɔgɔw ma an b'olu de fɔ parce que fɛn o fɛn sababu de b'a la ka bonya kɛ anw kan ka bonya k'an kɔrɔkɛ kan olu sababu don n kɔrɔkɛ a ye n bonya a ye n kanu depuis fitini bi ko tɛ n da ma daminɛ bi a ma daminɛ bi ko caman daminɛ ka se bi ma o kanu o ma ban tamanin bɛɛ fana b'a fɛ an b'o fɔ a ye siga t'o la parce que a bɛ tamanin bɛɛ fɛ tamanikɛ maa taa cogo o cogo a dira fɛ yen i bɛ bonya sɔrɔ ti maa si dɔgɔya an di kalo tigɛ fiyewu di kalo tigɛ ka taa foyi foyi kelen kan nka an ye min ye an b'o fɔ a ma se a ka kuma yɛrɛ n'a sera a ma se a la ka kuma parce que tamanikɛ bɛɛ y'o seere ye maa maa taa mɔgɔ ni tamanikɛ kɔ n'a fɔra tamanikɛ bɛ da la an di file bɛ dabiri dara karamɔgɔkɛ bɛ bonya diɲɛ ye bonya de fɛn min don an b'a ɲɛ dɔn a foyi tɛ bala a fɔra a ma se a la tilancɛ la fɔlɔ bon k'a kɛ i n'a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ Mali bɛɛ ye diɲɛ bɛɛ ye fɛn min don fɛn kura tɛ da an b'a kalama dɛ ni minnu da don u ka don a la a ma foyi fɔ Ala ma foyi fɔ Ala ko ta kira ko ta a y'a kɛ tan a ma foyi fɔ bonya sɔrɔ l'o de la a ma dɔn kɛ a ma dansigi a ma foyi kɛ Ala ko ta kira ko ta ka wajibi kɛ ka gɛlɛya sɔrɔ gɛlɛya dan fo ka n'a kɛ hɛrɛ ye an ma foyi fɔ o kɔ an kɔni m'a dɔn foyi o kɔ dɛ fo ka n'a kɛ maa damadɔni ye fo ka n'a kɛ jama hakɛ t'a la bilen a bɛɛ kɛra aw ɲɛna koyi donc fɛn hakilimaw bɛ k'o faamu fɛn fɛn b'a n'a ma ɲi a bɛ nagasi de fɛn fɛn n'a kɛ dɔɔni dɔɔni a bɛ jiti ka taa bon anw b'a kalan maakɔrɔbaw y'a fɔ an ye a ma se a la tilancɛ la fɔlɔ donc an bɛ fɛn min ɲini ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ ye maa maa bɔra fan o fan fɛ ka na Ala ka bɛɛ mago ɲɛ Ala ka sababu ɲuman kɛ jamana fana Ala k'a lafiya
an ko kɛ fana an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don a la ale bɛ fɛn min ɲini k'a bi alijinɛ ɲini yanni ka so ma an bɛ fɛn min na ka kɛnɛya d'a ma o de ye damu fɔlɔfɔlɔ ye fɛn o fɛn n'i y'a sɔrɔ kɛnɛya de ka fisa n'a bɛɛ nin bɛɛ kɔfɛ a kɛnɛya d'a ma ka si caman d'a ma alijinɛ ye kɔfɛ de ye an bɛ dugawu kɛ a jɛra kɛ sija kɔfɛ ni kɛnɛya ko an b'o de ɲini ala fɛ ala ka barika don ala ka barika silamɛ bɛɛ la kuma man diya ala ka hɛrɛ caya ala ka bɛɛ ta ɲɛ a ka to ba sala an b'a fo ala ka hɛrɛ k'an n'a ye amin an ye taga ni ka segin kɛ kuma in kan an b'a dɔn o de ye tiɲɛ an n'an ye san 100 kɛ ka kuma an bɛ segin kuma kelen o de kan siga t'a la bani ye fierté dɔ de ye ala y'a di tamani ma ka tila k'a di mali bɛɛ ma k'a di diɲɛ bɛɛ ma o tɛ mɔgɔ min man'i jɔ a ɲɛkɔrɔ k'i b'a fɔ dɛ o ye min bɛ sen na ni bɛɛ ɲɛ b'a la n'a bɛ kɛnɛ kan fɛnɛ sabu jamana yɛrɛ bɛ taabolo min na bi bɛɛ b'a dɔn ni ko ko wulila jamana kɔnɔ n'a kɛra juge ye juge b'a fɔ ko Hayidara kiiritigɛlaw b'a fɔ Hayidara ni dɔgɔtɔrɔw wulila ko Hayidara min yɛrɛ bɛ courage don anw na n'anw bɛ wajulu la an b'a dɔn k'a fɔ wajulu koba don nafa b'a la fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ tun tɛ sɔn k'i den don matarasa yɛrɛ la ayi o tun tɛ kɛ walayi mɔgɔ tun b'i ka matarasa kaye dogo i b'i ka kitabu dogo n'i bɛ taa matarasa so Allahu Akbar mais bibi in na matarasa den dɔ mun danna 6e année la o de filɛ Mali dugukolo kan nin mɔgɔ mɔgɔ ye diplôme dɔ sɔrɔ que ça soit doctorat e baki de sɔrɔ walima e diplôme wɛrɛ sɔrɔ min tɛ nin si ye licence b'i bolo mais n'i y'o bɛɛ lajɛ ka munumunu o bɛɛ ye maaba ye an t'u dɔgɔya fɛnɛ maaba de ye nin bɛɛ mais n'i tilala ka 6e année matarasa ka baara lajɛ k'a ka kɛwale lajɛ jamana kɔnɔ i b'a dɔn ko ala kan ka deli a ka barika don an na ni mɔgɔw sɔnna ka kow faamu a faamu cogo la o la an nisɔndiyalen de b'an jɔ kɛnɛ in kan sabu ziyara ye ala kira ka sunna ye sallallahu alaihi wa sallam kira tun bɛ taa bakiya kaburu don na a bɛ taa ziyara kɛ an ba Aishata y'o lakali wa kira ka sahaba dɔ bɛ yen don dɔ la a taara ala kira kaburu la a tun bɛ ka dugawu kɛ ala kira kaburu la mana min na a bɛ ala kira kaburu la dɔ nan'i sen kɛ k'a ta fo k'a woloki k'a ja tɔn kan sahabakɛ in a y'i kun ja k'a tigi lajɛ a bɛ kitabu min kɔnɔ wafa wulu wafa ni Sheikh Samahudi mana min na n'a y'i sen kɛ k'a ta sahaba in ja n'a tɔn kan sahaba in y'i kun kɔrɔta mɔgɔw y'a sɔrɔ Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu ala kira ka belebeleba dɔ don min ni kira jiginna ka so kɔnɔ Madinɛ a bɔlen hijira la ka na Maka Abu Ayyub al-Ansari y'i kun ja a y'a sɔrɔ mɔgɔ min sen kɛra k'a ta Marwan ibn al-Hakam a ko ala kira ye nin fɔ mɔgɔ min y'a kɛ n'a ma bari na ni mɔgɔ wɛrɛ kun y'a kɛ sahaba wɛrɛ kun y'a kɛ a kun bɛ n tɔɔrɔ mais e min y'a kɛ a ma bari na sabu kira ko an kana kasi ni diinɛ y'a place sɔrɔ n'a tigiw y'a sɔrɔ ko mais ko n'an ye dunanw ye nin diinɛ in camancɛ la don o don a ɲɛmɔgɔya n'a chaise sanfɛ k'o don ni kule don ni kasi ni pepe ni pari-pari don ye k'o don sera bi mais k'i k'a dɔn ne ma na bɔgɔ kama parce que a y'o de fɔ ye k'e ti dɔwɛrɛ la ya bɔgɔ jalan ko foyi ti ya bɔgɔ ko a ko ne ma na bɔgɔ kama bali min bɛ bɔgɔ kɔnɔ ne nan'o de kama n'o ye Muhamadu Rasulullahi bon anw fɛnɛ ma bɔ Bamakɔ ka na tamani yan ten kaburu bɔgɔ kama dɛ cɛ minnu bɛ kaburu jukɔrɔ yan n'u ye baarabaw kɛ n'an y'u den ka baara ye Bamakɔ an kun t'ulu yɛrɛ dɔn koyi an y'u den ka baara ye Bamakɔ o de ye anw bɛɛ se yan fonctionnaires bɛ yan karamɔgɔbaw bɛ yan alimamibaw bɛ yan mais ni Hayidara sababu tɛ anw dɔ tun tɛna tamani wa diɲɛ don sababu don fo alijinɛ yarabi ala ka sababu ɲumanw k'an ye ala ka Hayidara mɛn kɔrɔ ala k'a mɛn ka jamana sauver ala k'o k'a ka alaya kosɔn parce que an b'a dɔn ale bɛ yɔrɔ min na wajulu ko dɔrɔn tɛ tugun jamana yɛrɛ de mago b'a la a ka Mali sauver ala k'a to a ka Mali sauver ala k'o k'a ka alaya kama kira na so dunke kama wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi
ɲina mɔgɔ min ye ɲɔgɔn sɔrɔ an karamɔgɔ fɛ yan tamani kar min nana yan kar belebelebaw la o ye kar 200 ani kar 81 ani 1 sotarama 950 ani 57 la voiture 700 ani 60 ani 3 ben o ye 40 ani 9 camion ye 12 kurun o ye 60 ani 9 wotoro o ye 100 ani 90 ani 9 moto o ye 7600 ani 19 nɛgɛso o ye 400 ani 15 senamɔgɔ mɔgɔ 7,000 ani 7,000 ani 50 mɔgɔ minnu nana ɲinan ziyara la yan a jama total mɔgɔ 65 ani 5 ani 400 ani 70 ani 5 ora cɛw muso 30 ani 6 ani 9 ani 9 ani 80 ani 5 minnu sera ka da dɔn fo bɛɛ ka faamuya minnu sera ka da dɔn minnu nana u yɛrɛ signalé an fɛ yan n'o tɛ bɛɛ b'a kalama jama min bɛ yan hakɛ si t'a jama min bɛ yan mɔgɔ si t'a jama hakɛ dɔn donc cɛw ra o ye mɔgɔ 36 ani 6 ani 9 ani 80 ani 5 muso minnu déclaré la an fɛ mɔgɔ 20 ani 8 ani 400 ani 90 donc n'i y'o fara ɲɔgɔn kan 65 ni 5 ni 400 ani 70 ani 5 radio minnu y'an sɔrɔ kɛnɛ kan yan wagati degun kama n'an ka bɛna bɛɛ tɔgɔ ta a bɛna wagati degun radio 20 ani 4 o y'an sɔrɔ kɛnɛ kan yan ani télévision so 3 ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ani ka bɔ jamana wɛrɛw ra donc an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen dugawu minnu bɛna kɛ an ka cɛkɔrɔba n'an ka musokɔrɔbaw n'an ka banbagatɔ bɛɛ ye Ala ka dugawu minɛ a ɲɛnama ɲinɛ k'o yɛrɛ kɛ anw ye Ala k'o k'an ye an karamɔgɔ sijan ani kɛnɛya ani lafiya ani labanko ɲuman Ala k'o di an n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen ma ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo ka yafa caman ɲini a fɛ k'an ka jamana faamaw fo ka jamana dɔnnikɛbagaw fo an nisɔndiyara jamaw an nana karamɔgɔ bonya Ala k'aw bonya Ala k'aw kɔrɔta karamɔgɔ a sago ye min ye diɲɛ lahara Ala k'o k'a ye a bɛ alijinɛ min ɲinina Ala k'an bɛɛ don a kɔnɔ an n'an bɔnnaw bɛɛ diɲɛ latigɛ tɔɔrɔ Ala kana mɔgɔ si jeni tuguni salli ala nabiyil karim ka bɛɛ lajɛlen fo hakɛto bɛ nin kan salli ala rasulil karim an amruhu ghalib ya man kitabuhu muhkam ya man qada'uhu kain ya man qur'anuhu majid ya man mulkuhu kadim ya man fadluhu amim ya man arsuhu azim ya man la yashghaluhu samun an sam'in ya man la yamna'uhu fi'lun an fi'lin ya man la yulhihi qawlun an qawlin ya man la yughattihi su'alun an su'alin ya man la yahjubuhu shay'un an shay'in ya man la yubrimuhu ilhahul mulihin يا من هو غاية مراد المريدين يا من منتهى همم العارفين يا من هو منتهى طلب الطالبين يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين يا حليما لا يعجل يا جوادا لا يبخل يا صادقا لا يغلف يا وهاب لا يمل يا قاهرا لا يغلب يا عظيما لا يوصف يا عدلا لا يحيف يا غنيا لا يفتقر يا كبيرا لا يصغر يا حافظا لا يغفل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ seyidi shere usman maran haidara ale ye kuma ta ka bonyamasegin kɛ ka taa tamanikaw bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔfɛ a ye duwawu don jamana ɲe a ye min fɔ an ka jɛ ko o lajɛ ɲɔgɔn fɛ Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam an bɛ sɔli a so dunke sanumanw kan an bɛ sɔli a ka sahaba ɲumanw kan an karamɔgɔw ni an balemaw ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban foyi tɛ an bolo fo n'a kɛra tɔ lase o laseli fɔlɔ o bɛ fɔlɔ an yɛrɛ ka tamanikaw la an b'u fo an b'u wale ɲuman dɔn n y'a fɔ dunanw ye ka kɔrɔ ni bɛnna du o du ma tamaniya do ye Haidara ka so don tamani bɛɛ ye Haidara ka so ye a bisimilalen don
tamaniso bɛɛ kɔnɔ tamanikaw fana y'u ka dayɛlɛ ka bɛɛ bisimila an b'u fo o la k'u waleɲuman dɔn o la k'u barikada tamani yan marakaw bi yan bosow bi yan sɔmɔnɔw bi yan kakɔlɔw bi yan siya camanba de bi nin dugu in na a bɛɛ y'a seko kɛ dunanko in na marakaw ye dumuni tobi ka na a ka bɔ hakili ma ko k'a di dunanw ma an ka bosodaga mɔgɔw u y'u seko kɛ bɛɛ bɛ se min na i y'o de kɛ faqidu shay'in la yu'ti fɛn min tɛ mɔgɔ bolo i tɛ se k'o di mɔgɔ ma dɛ nka min bɛ tamaninkaw bolo u seko la u y'a kɛ an b'u fo u sara bɛ ala bolo i bɛ min kɛ i b'o de sɔrɔ o de la kuma caman ni ne bɛ kuma n bɛ kuma an ka dugulamɔgɔw fɛ ka fɛn caman f'u ye ŋaniya de ko don bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ mɔriya t'i kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ domakɛ ka saraka t'i kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ i ka hɛrɛ fɔlɔ b'i yɛrɛ ŋaniya de la ni ŋaniya ɲɛna ka ban sira o sira bɛna ni hɛrɛ ye ala b'i bila o de kan mɔgɔ dɔw bɛ yen kabini ala k'u da u tɛ mɔriso dɔn u mago ma sa mɔgɔ dɔw bɛ yen kabini ala k'u da u tɛ bamananso dɔn u mago ma sa mɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye mɔri yɛrɛ ye y'a dɔn n ye mɔriso dɔn i na da mɔriya yɛrɛ ma kɔni dɔw yɛrɛ ye mɔri ye u bɛ min dun u t'a sɔrɔ kumana an b'a faamu yan mɔriko dama tɛ domako dama tɛ ko in yɛrɛ yɛrɛ ŋaniya de don n bɛ kuma an ka dugulamaw fɛ siɲɛ caman Allahumma fashhad nin dugu in Aidara b'a fɛ ne wolola yan de ne wolola yan n bɛ yan fɛ n bɛ yankaw fana fɛ n bɛ hɛrɛ kanu n'u ye ni min y'a faamu i b'a hɛrɛ sɔrɔ n'i m'a faamu n'i ye min ye o y'i ta de ye min bɛ yen ni hɛrɛ bɛ sɔrɔ o la diɲɛ bɛɛ fɛ ŋaniya ka ɲɛ dɔrɔn n bɛ misiri la tɛ wurudi tɛ ala ko tɛ a fɔ ala tɛ yen o y'i kungo de ye lahara i b'o ɲɛnabɔ ye mɛ diɲɛ na yan i ŋaniya ɲɛ kɛ walidenw fɛ hasidiya dabila wallahi n'i y'o kɛ hali n'i denw ma nasi sɔrɔ mɔriw bolo ala b'a ka nasi kɛ k'i denw ko nka n'i kɛra ŋaniya jugu hasidi ye yɛlɛ mɔgɔ fɛ a ɲɛna i bɛ min fɔ a kɔfɛ o n'o tɛ kelen ye ni se bɛ ye maa si den tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni se bɛ ye maa tɔgɔ tɛ fɔ ni hɛrɛ n'i denw tɛ o bɛ ŋaniya o ŋaniya la ala t'i ta ɲɛ a t'i denw ta ɲɛ wa walidenw ta t'i tiɲɛ fana ne bɛ nin de fɔ an ka dugulamɔgɔw ye san o san ne ye Ismail Azamu min ye n'a t'a jɛ fiyewu ala tɔgɔ min n'i y'a wele n'a ye a t'a jɛ a t'i lope fiyewu ŋaniya dama don o tuma na n b'a fɔ an ka dugulamɔgɔw ye mɛ diɲɛ bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la ni ŋaniya tiɲɛna dɔrɔn nasi b'i tiɲɛ buguridala t'i kungo ye bilen ala mago b'a ka jɔnw na dɛ hali jɔn min ye kafiri a bɛ boli sɔn ka dulɔ min ala mago b'a la dɛ ala de y'a da o tuma na n'i ye ala ka jɔn kanu ni hɛrɛ ye i yɛrɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ hasidiya in an k'o bila dabalijugu kɛ an k'o bila o de ye du ci n'i ye dabali kɛ k'i bɛ mɔgɔw den ta tiɲɛ a kɛra ala min ɲɛna ni ko ti dogo ala la a ti finma to nɔnɔ na dɛ a b'i yɛrɛ taw ta tiɲɛ o de balaw bi diɲɛ ka bi da bi min fɔ ani min ŋaniya la o ti kelen
tumana na an y'an yɛrɛ ɲini Seydina Ali a den dɔ bɛ yen Hasan ni Husein a bɛɛ b'u dɔn ko 2 ni 2 kɔrɔbalen ye El Hasan de ye Ala ka diɲɛ b'u ma El Hasan a y'a ba ye Fatima Alakira denmuso sallallahu alaihi wasallam Zahra El Batul Hasanu y'a kɔlɔsi n'u ba bɛ dugawu kɛ n'a y'a bolo jan Fatima Alakira denmuso a b'a fɔ an sigiɲɔgɔn Musa Ala hɛrɛ k'a ye an sigiɲɔgɔn Daramani Ala bana b'a la a kɛnɛya an sigiɲɔgɔn Jɛnɛba a n'a cɛ man di Ala u diya c'est-à-dire ale b'a ka dugawu bɛɛ kɛ sigiɲɔgɔn balima a bɛ minnu dɔn ni tɔɔrɔ b'u kan a bɛ Ala wele ko Ala ka hɛrɛ k'olu de a ka dugawu bɛɛ la a bɛ nin de kɛ mais don dɔ la Hasanu ko a ma a ko n ba nin gɛlɛyara sa dɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam a cira ni kiraya ye Ala ko a ma ko a ka fɔlɔ a somɔgɔw de la bi ashiratika al aqrabin anzir ashirataka al aqrabin i balima duga surun ko kiraya daminɛ ye i ka Ala ka ci lase i faso ma i k'a lase i baso ma i k'a lase i balima suruw ma i ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye kuranɛ in de fɔ Alakira ye a ko mais an b'a ye n'e bɛ dugawu kɛ i bɛ dugawu kɛ walimɔgɔw de i tɛ foyi kɛ an yɛrɛw ye Ala a ko n den i m'a faamu de a ko ne ka dugawu si tɛ yen ne ma fɔlɔ aw la a ko n ba ne kɔni m'a mɛn a ko i y'a mɛn i m'a faamu de a ko n'i bɛ fɛ Ala ka hɛrɛ k'i ta ye ko i bɛ hɛrɛ ɲini walitaw ye ko Ala b'a daminɛ i yɛrɛ ta la fɔlɔ ka sɔrɔ ka se walitaw ma an n'o ninnu bɛ se ka kɛ kelen ko n'i bɛ fɛ Ala ka hɛrɛ k'i denw ye ko i bɛ fɔlɔ walidenw na ko na Ala y'a y'i fɔlɔ la walidenw na ko Ala bɛ fɔlɔ e yɛrɛ denw na mana a y'a janto nin na Aidara da ye k'a fɔ de mais n'a y'a kɛ a b'a ye n'a y'a kɛ a b'a ye dɛ ŋaniya jugu de mago tɛ ɲɛ hasidiya bi du de ci i yɛrɛ ɲɛ gannen don i sɛgɛnnen don i t'i lafiya fiyewu dɔgɔ ko n'i ye hasidi lafiyatɔ ye ko a bɛ sunɔgɔ dɔ y'o nangari ko nkalon don ko hasidi bɛ sogo dɔw kɛ n'a ma kunu ka bɔ a sogo la ko a bɛ sa a tɛ min fɛ a b'o ye sogo la o kumana o kɔrɔ ye hasidi t'i lafiya yɛrɛ fiyewu maa ɲani bɛ e ɲaninen don n'a fɔra Madu ye moto kura san dɔrɔn e ja de bɛ tigɛ ten n'o t'e den ye kaban fo i sigi ɲɔgɔn den o kumana i bɛ t'i sigi baroda la ka labɛn bɛɛ kɛ Madu a fɔra u tun bɛ maa kunkolo de feere donc ko ko drogue yɛrɛ kun don o kɔni ye moto kura sɔrɔ e den tɛ nɛgɛso kan i tɛ drogue feere yɔrɔ jira a yɛrɛ la nin dama de bɛ jamana in kɔnɔ farafin de ye Ala ka dalifɛn fɔlɔ ye an fa Adama farafinna de jiginna a ye histoire bɛɛ lajɛ mais tubabuw ka kalan y'a sabati bi tubabu kafiriw minnu ko Ala tɛ olu ka kalan y'a sabati ko adamadenya fɔlɔ la ni finya de mais a kɛra cogo di bi anw finmanw de kɛra nagasilen ye ni min taara kala tubabuw fɛ yen ka kodɔn ka ko faamu o n'o dɔnni mana na o b'o kɛ ka farafin tɔw dun ka jamana tɔ halaki o kumana an bɛ min faamu yan ŋaniya ko de don ni ŋaniya tiɲɛna dɔrɔn Ala ka dugawu jaabi tɛ yen a tɛ wuli fiyewu a b'a janto nin na o la an bɛ kuma surunya an bɛ gɛrɛ Ala la mako minnu banna k'u yira a la an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na n'o ye Usayi Jalo ye ani dɔgɔkɛ Suala y'a fɔ cogo min na an bɛ sira min kan mɔgɔw b'a fɔ bida o tɛ bida kɔrɔ dɔn bida bamanankan jɛlen arabukan na o de ye
ko kura min sinzina diinɛ kɔnɔ alakira m'a kɛ a kumakana a m'a k'a ka wale la sahaba m'a kɛ kira balolen ni jɛngɛra n'a ye mais kaburu yazura kɔni kira de ko sallallahu alaihi wasallam hadisa sabatili bɛɛ la hadisa bɛɛ la kawulani tɛ min na sunamɔgɔ ni sunandamɔgɔ t'a la diɲɛ bɛɛ bɛnna hadisa min kan alakira ko silamɛw ma ko ne de kun y'a aw bali a ka taa kaburu yazura nka bi n ye sira di aw ma a ye kaburu yazura a b'a hakili jigin ala la ani lahara don ɲɔgɔn sama tɛ ni hadisa ye baasi tɛ mais ladigeli la hali ni kira kuma nin fɔ kira yɛrɛ ka bana laban min n'o y'a se ala ma o y'a minɛ bakiya kaburu don de la o y'a minɛ bakiya kaburu don de la an karamɔgɔ dɔw ko ɔhɔ kaburu yazura bi bɛn ɔhɔ nka k'a fɔ i bɛ taa su deli o kɔni ti bɛn kira m'o kɛ o kɔ tɛmɛnen kɔ n'i taara kaburu don la seli ti kɛ yen alabato ti kɛ yen mais ale yɛrɛ filila kojugu ni alabato ti kɛ yen silamɛ de bɛ taa mun na ye mais ale ɲinɛna n'i bɛ kɛlɛ kɛ i b'i janto i yɛrɛ la i dusu kana na i bɔ ala bolo parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ kuma n'a ni ala tɛ ɲɔgɔn fɛ a kan tɛ ala ma kalan tɛ dɛ hali ni setanɛ kunkolo b'a kunna a bɛ fɛn fɔ bɛɛ b'a dɔn ko nin ye fili ye parce que a tɛ ala nɔfɛ ale bɛ mɔgɔ dɔw de nɔfɛ ani ala ko tɛ kelen a ko seli ti kɛ yen alabato ti kɛ yen mais a hadisa sabatilen don suna kitabu bɛɛ la musokɔrɔba dɔ bɛ yen farafinmuso don a kun bɛ alakira ka misiri furan k'a jɛ ka a ɲama cɛ k'a saniya a ka baara bɛnnen bɛ nin ma komi farafin don musokɔrɔba in fatura u m'a fɔ kira ye u y'a ta ka seli a kan ka taa su don kira ye tile damadɔ kɛ a bɛna misiri la a ti musokɔrɔba in ye kira y'u ɲininka ko musokɔrɔba in kɛra di bamanan ma u ko a banna ko an y'a su don kira ko k'a su don n t'a kalama k'o kɛra koyi ko an ka taa kaburu la u taara kaburu jira kira la sallallahu alaihi wasallam kira selila k'a kaburu kɔnɔ ye suna kitabu bɛɛ jɛnna ni nin ye kira taara seli a kan seli tigɛ kaburu don la kalanna min kira taara seli a kan kaburu la ala kira sallallahu alaihi wasallam a kun bɛ si kaburu don la don dɔ la a bɛna dugutilama de fɛ ziyara la n y'a fɔ a ye yan don dɔ la ala kira bɔra kisi nɛma b'a ma ka taa bakiya kaburu don la su dugutilama fɛ a don sosi kun bɛ an ba ayisata la an ba ayisata kununa a y'a sɔrɔ kira ten a ko o tumana kira kɛlen bɛ ka taa ne sinamuso dɔ fɛ yen a wulila mɔmɔni na a bɛ ka ko in ɲɛɲini ni kira don b'a sinamuso min fɛ yen kira kisi nɛma b'a ma o fana bɔra kaburu don la ka na don a ka so ka sɔrɔ ale fana tɛ yen kira fana ko an k'a ɲɛɲini n'a bɛ cogo min na kira bɔra a bɛ an b'a sɛta ɲini u nana ɲɔgɔn kunbɛn da la u donna ni ɲɔgɔn ye an b'a sɛ e kun taara min kira ko e kun taara min na Ayisa a ko e yɛrɛ kun taara min kuma sama kira ko n galenna ala la n'i m'i taa yɔrɔ fɔ n ye n bɛ ala ɲininka a b'i taa yɔrɔ fɔ n ye i bɛ nimisa an b'a sɛta y'a dɔn ko kira b'a sɛbɛ la sisan a ko mi ye n kɔrɔ de ɲɛni taa n bɛ sinamuso dɔ fɛ yen n taara i ɲini de kira ko a ma ko Ayisa ko ka sigi ala ka kira yɛrɛ la mɔgɔ bɛ maa janfa ala ka kira tɛ maa janfa ala y'anw zaniya an ka sosi suɲɛ kiraw t'o kɛ Jibirila nana ma ko n ka taa dugawu kɛ bakiya kaburu don la ko su dɔw degunnen don n wulila ka taa dugawu k'olu de ye
a wulila ka taa dugawu k'olu ye kaburu dɔw la o tumana jakira jakira ka baara kun y'o ye n dɔgɔkɛ y'o de fɔ ko dugawu ye alabato ye dugawu ye alabato ye dɛ seli yɛrɛ bɛɛ tɛ dugawu ye wa kira taara o kɛ kaburu dɔw la tumana kira ka baara ye yazurali de ye mais minnu bi yazurali contre la hali ala kira sallallahu alaihi wasallam c'est-à-dire ni kira yɛrɛ ni a ka sokɔnɔna mɔgɔw tɛ maa si tɛ kaburu dɔw mɔgɔw dɔ bilen bakiya kaburu dɔw la fo ni gɛlɛn minnu n'olu y'u ni bila a kama n'i ye ɲininkali kɛ ko nin ye Seydina Usmani kaburu ya u b'a fɔ Allahu alam Allahu alam ko ala de b'a dɔn dɛ an kɔni t'a dɔn parce que u y'a bɛɛ nɔ tunu mais ni gɛlɛn minnu bɛ yen olu ye taamasiyɛnw k'u la ala kira ka famille kaburu ni gɛlɛnw tɛ maa si tɛ se k'a dɔn nin ye nin ye wallahi n'i ko nin ye kira ka denbaya nin ye jɔn ni jɔn bɔ Allahu alam ala de b'a dɔn mais kabako ye min ye minnu ko ala de b'a dɔn taa faransi so fɛngɛ jan nɛgɛ jan Tour Eiffel n'i taar'u sɔrɔ yazurali la ye i bɛ kasi ɲɛji la anw t'a dɔw ye an ye mɔgɔ 7 sɔrɔ surakaw don ne gɛrɛlu la k'u fo k'u ɲininka n ko aw ye jamana jumɛn maa ye ko min Saudiya n ko Saudiya kɔ k'u bɔra Maka alakira c'est-à-dire alakira denw kaburu ma dɔn alakira somɔgɔ si kaburu ma dɔn a y'o bɛɛ tunu mais Faransi Tour Eiffel an nalen bɛ yen ka na ziyara kɛ a tun k'a fɔ kira den dɔ ye nin ye den dɔ nin a fɔ o tɛ silamɛw ni hinɛ a tɛ manamana n'a ya dɛ a bɛ alakira ka sira de kan yan an di yan comme dɔgɔkɛ y'a fɔ cogo min na n balimakɛ fana y'a fɔ cogo min na Jalo an t'i bɔgɔ nɔfɛ la farikolo ni sanima minnu bɛ bɔgɔ kɔrɔ de kɔnɔ ala tɛ nin jama in jɛrɛ shetane niw la abada ala tɛ nin jama in jɛrɛ a jugu nin na abada mais anw ti yan ko an n'an bɛ waliyu kaburu la walima kutubu kaburu la lalala o ye ala ka ko ye nka an bɛ yan cɛw kaburu la cɛ minnu tamaninkaw b'u dɔn Muhamadul Madani Haidara a balola tamaniya ka fatu tamaniya a dɔnbaa miliyɔn bi tamaniya Madani kaburu an bɛ yen de an bɛ o kaburu de la hankili b'a la a tɛ bɔ n kɔnɔ fɔ ka za don dɔ la ne ka cɛkɔrɔba ni n ka musokɔrɔba ye mankan dɔ kɛ ne nɔfɛ parce que ne fa ye n lamɔ cogo min na a ka bon hakili ma den kelen de tun b'a bolo n'o ye ne ye cɛ la ni ne bɔra vacances la kalanyɔrɔ la Segu ka na vacances la Tamaniya an ka dugulamɔgɔw bɛ yan o k'a fɔ kɛ ne fa bɛ sa don min na a bɛ se ka fɔ ani karisa ka nafolo ka kan mais jɔnni tun b'a ɲɛ wari la Tamaniya ne fa bɛ sa don min na o k'o fɔ o k'a fɔ o tɛ yen ala ye ne fa sɔn se kun b'a ye a bɛ sa don min na ne tɛ cɛ dɔ Tamaniya ko i ka wari ka ca ne fa ta ye mais moto kura b'a bolo nɛgɛso b'a bolo ne kun bɛ yɛlɛ n fa ka nɛgɛso kan k'a boli an ka dukɛnɛ de la n tɛ se ka bɔ n'a ye kɛnɛ ma ni n tilala bolili la n b'a jɔ ka furalan ta nɛgɛso sen nɔ k'a bɛɛ fura pour que n'a y'a ye a bɛ min kɛ na n b'a dɔn don dɔ la n banicinin dɔ ala ka hinɛ na baro mɔgɔkɔrɔba n ye nɛgɛso in ta k'a boli ka n'a jɔ ka furala ta ko n ba in ko ma kana fura a to yen sa dɛ ni min yɛrɛ don Samadani k'o kɛ a don ne fa nana a ye nɛgɛso sen nɔ yan a ko Sumana bɛ min
Maroba ko mun do a ko a ye n ka nɛgɛso boli a ko hali sini a b'a boli n bɛ fɛ ka min fɔ n banicinin murutira o don ko n'a ka di ye don o don a ta i k'a boli mankan wulila ne ba da donna na a gɛlɛyara kosɛbɛ a ko ne ba ko a ma ko in b'i n'a fɔ i den dɛ a b'i n'a fɔ i den dɛ a ko ne b'i n kale dugukolo kana n si ka dugu jɛ ni ne bɛ cɛ wɛrɛ dɔ kabini Ala ka n da ni e tɛ n ba ye nin fɔ n fa ye mun fɔ a ye a ko ne bɛ ka min kɛ ne de b'o dɔn mais i tɛ hɔrɔn ye ka tɛmɛ ne kan kabini n wolola ne ka c'est-à-dire kabini Ala ka n da ne tɛ muso dɔn ni furumuso tɛ e b'o dɔn ne b'o dɔn u ye nin fɔ ne nɔfɛ kɛlɛ la o don tarima faamu de o tuma na ne fa ka vie fɔlɔ ma kɛ ɲɛna mais a laban kɛra ne ɲɛna ani n ba ye min falen o kɛra ɲɛna mais a yɛrɛ balola cogo min na tamaninkaw b'o dɔn o la an bi o cɛw de kaburu la minnu y'a kɛ Ala ye kunu o la dugawu bi kɛ yan Ala bi sɔn an tɛna kaburu bato dɛ mais kabini Ala ka diɲɛ da dɔ bi bila dɔ ɲɛ ka ko dɔ nɔgɔya o de y'an sigi yan ne lamɔna n fa bolo tan de a tɛ kunna n ka yɛlɛ a ka nɛgɛso kan a ye mun fɔ n banicinin ye a ko n b'a bali mun kama Sumana kelen tɛ ne den ye ni nɛgɛso yɛrɛ nin bolo k'a boli n kɔrɔkɛ den minnu bɛ yen a tɛna fɔ n ye n den kusaya ne fa ka philosophie kun ye nin de billahi al-aliyyil azim n ko kɛ yafa Ala kama n b'i jaabi nin yɔrɔ la wallahi ne fa Sifi Madu a ko an fa Bamadan wulila ka taa de biya ko Abudu a kun fɛ ka taa Mana ale ko a ma a ko nkɔrɔ a ko Bamadan wele dafili tigɛ ne ye fasigi ma a ko i labɛn ni Ala sɔnna a ma e ni ne bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Makan ɲɔgɔn fɛ a ko min nafolo ko don a ko dɔnni maa y'i kun a ko m'o dafa an ta ɲɔgɔn fɛ n'a kun jɔ du kɛnɛ ma n'a ka moto kun jɔ la Simori tun bɛ wuli k'a kun b'u bari ɲɔgɔn na ka t'u sigi o min wele ka kuma to ye ma ka kuma tigɛ ale b'i yafa ma o kɛra anw fa b'o lakana ɲini Bamadan fatulen a banna fa tɛ taa Mana fiyewu a ko min ne kɔrɔkɛ bɛ mun na dugu bɛ Mana a ko ala ni kɔrɔkɛ bɔsira a ko n tɛ taa fiyewu doyen de y'a jagoya ko ka taa jagoya da n bɛ fɛ ka nin dɔrɔn de fɔ c'est-à-dire anw lamɔna misère de la ka sɔrɔ se bɛ an somɔgɔw ye anw ma kabini ne yɛrɛ ye ko dɔn ni duloki kelen tɛ ne m'a dɔn ko n fa ye duloki don n na a ma kɛ ale ka hakilila bɛɛ ye n bɛ hɛrɛ kɛ ye cogo di ka n balimaw denw to yen an b'olu de kaburu la tan Segu an bɛ kalan na ni kalan jiginna Ala b'a dɔn an bɛ bɔ k'an jɔ de tile gantere i b'i kɔgɔsuma dɔ de lajɛ walima yiri dɔ a bɛ vitesse ta de ka taa jɔ o kɔrɔ samara t'an sen na an balola tan de o de la ne ye denmisɛnninw ye ne b'a fɔ u kunkolo tiɲɛna anw taara Bamakɔ Bamakɔ Fana nɔfɛ ne fa de ye n bila ka taa ne kun bɛ sɛnɛ kɛ sara de la an bɛ bɔgɔ doni sara la an bɛ biriki gosi sara la anw balola tan de o de la ne bɛ n tisi gosi n'i ye mugan di Ala k'i sara n'i m'a di yan ni kɛnɛya bɛ ne na ne yɛrɛ bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ o la n bɛ fɛ k'a fɔ ye dɔrɔn an bɛ cɛbaw dayɔrɔ la yan
sɔgɔma o sɔgɔma ni fajiri surunyana ni ne fa ye kuranɛ kalan daminɛ fo ka taa se 9h ma a ti datugu tijaniya kundo tijaniya kundo tijaniya kundo mais n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn k'a ɲini ala fɛ wallahi ala ɲi dɔ bɛ nin jama in na muso dɔ bɛ yan o kɛn bɛ ka ko to a cɛ ta la muso dɔ bɛ yan o jan b'a ka taafe bolo la cɛw bɛ yan minnu m'u yɛrɛ janfa fiyewu wallahi nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an bɛ min fɔ yan ala bɛ sɔn kuma na an bɛ kuma surunya mɔgɔw ta yɔrɔ ka jan n'an ye fatiya ta yan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sira nɔfɛ sira b'o tigi bolo mɔgɔ caman ye sira ɲini k'u b'u to yan ka taa an ɲafalen b'a bɛɛ ma mais an b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye ala k'a kɛ ale yɛrɛ ala bɛ gundo min dɔn a yɛrɛ la n'a bɛ deli b'a jaabi n'o ye ala k'a kɛ o kama ala k'an bɛɛ magow ɲɛ juru minnu b'a ni ala cɛ ala k'u yafa an ye ala an ɲɛ b'an dusukun na an kɔni ye hɛrɛ ɲini ni diɲɛ bɛɛ ye ala nka ni min ye tɔɔrɔ ɲini ni an ye ala o ka tɔɔrɔ segin a yɛrɛ ma ala an ka jamana a kisi an ka jamana kisi hɛrɛ don mali kɔnɔ kana mali labila jugu ye ala dekun min b'an kan an yɛrɛ nɔ don mais ala kana halaki n'an ka cɛnikɛlaw jogo ye ala ye ko k'a fɔ de ko wa ma rasulilal balagh ala anw y'a fɔ kumana ala n'anw y'a fɔ kaban an y'i ka hakɛ dɔ dafa ɔ a ko o kama nin jamana in kana to a jugu bolo ni ala ko a b'a minɛ jamana in bɛ halaki an ye jogo ko de fɔ an fa nin na nin de kama an ba nin na nin de kama an ka wajulu ye interdit la nin de kama k'a interdit hali ni maa taara ɲininka diinɛ na an ka so ko an kana tigi jaabi mais an ma foyi fɔ ko jugu mais bi bamakɔ musow ni musow de bɛ ka ɲɔgɔn ɲini fo k'u furu sa ka bɔ cɛw kunna u muso dama bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ lutiya dɔn cogo min na cɛ ni cɛ o de sanga wulilen do bi o kɛn bɛ koba ye an fɛ bamakɔ bi fɛn min siɲɛ kelen ye jamana dɔw halaki mais o kɛn bɛ sanga wuli ye mali kɔnɔ hali bi ko karamɔgɔw bi yan ala kana halaki an cɛnikɛlaw nɔfɛ kuma na an bɛ kuma surunya kuma janyana kojugu n bɛ yafa ɲini an bɛna min kɛ an bɛ segin ala ma tuguni miniti 2 fɛn min b'an fɛ an k'a fɔ setigi ala ye an ka sɔrɔ ka fatiya ta miniti 2 mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره balmaw hakilla bɛɛ lajɛlen ye i ka ta tata nin kɛnɛ in kɔnɔna na balmaw nin bɛ wajulu bɔ nin n'a ɲɔgɔnna jama a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si ka ala wele ko ala bɛ ban maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la a jama la cogoya min na farafinna kɔnɔna ka taa se farajɛla ma a bɛɛ lajɛlen y'i kunda tamani kan ka taa bɛn ni nin ziyara in ye sabula ko ziyara in a kɛnɛ duwawu bɛ minɛ yen ziyara in a kɛnɛ hamiw bɛ dilan yen ziyara in n'i taara ni ko o ko ye a ka ca ala fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ dilan o la tamani ziyara ɲinan duwawu minnu kɛra a kɔnɔna na jamana in ye ala k'a minɛ
duwawu minnu kɛra a kɔnɔna na maa kelen o kelen ye ala k'a minɛ an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli nin bɛɛ sababuya ye an karamɔgɔ min ye n'o ye a seyidi Sheikh Usman Maran Haidara ala k'a ɲɛ mɛn a la sijan ani kɛnɛya ala k'a d'a ma a bɛ wuli ka jɔ min na jamana in ye farafina ye diɲɛ ye ala k'a baraji d'a ma an karamɔgɔ seyidi Sheikh Usman Maran Haidara a bɛ ladilikan minnu ni bilasiralikan minnu kɛ ala k'a dusukun ni hakiliw kɛ hayi sisan k'o faamuya k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu sɛgɛlen bɛ an na nin waati in na TV Sherifila sanfɛ ka ala deli ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sanu ni wariye donga shereze more donga ka fuza ni sanu ni wariye kemine je sharebo yo isenze kemine je haidara yo jama be ko angata